tabbat yadama duba wole ko suratul masad ode kodo. Donc tafsir tigi ko kira Mamadu nale ko lamma da'a nabiyya ko kuma mina ko atara ka taa ka somɔgɔw wele k'a f'u ɲɛna ko inni nazirun lakum ko ale ye avertisseur de ye, ale ye bagabagalikɛla de ye min filɛ nin ye u yɛrɛ tɛgɛ kɔnɔ n'o ye ale yɛrɛ ye. Ale bɛna u la informer lajaba belebele de la. A y'o fɔ yɔrɔ min dɔrɔn a bɛnbakɛ a bɛnkɛ min ye Abu Lahabi ye o ko tabban laka. O ye dangali kuma de ye k'a ko maudit soit à toi. Alihaza da autana e an wele de kana fɔ anw ɲɛna k'a fɔ k'e kɛra kira ye wa? E an wele k'e bɛna ka na i ka ni wajulikan ninnu de fɔ anw ɲɛna. A ko tabbat bimana khasirat. O kɔrɔ ko i bɔnɛna. I n'a fɔ ni mɔgɔ min taara jago kɛ i bɔnɛ n'i ka jago la tabba kɔrɔ de ko khasira i bɔnɛna. A ko yadda Abu Lahabi ko Abu Lahabi bolo fila bɔnɛna ko jumlatun ko fɛn min don ko majazi de don quoi. Majazi ye kuma ye. I ye kuma dɔ ta k'a fɔ mɔgɔw ye walasa k'i ka objectif atteint kuma la ani a kuma ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ o tɛ kelen quoi. O ye majazi de ye quoi. Majazu lugawi. N'i y'a fɔ sisan ne sigilen bɛ Bamakɔ yan nka ne ɲɛ bɛ États-Unis ne ɲɛ bɛ Allemagne o ye majazu de ye quoi. I ɲɛkisɛ yɛrɛ ko tɛ quoi. Ça veut dire que i kan bɛ ka mɔgɔ dɔ de bɛ walima i ka fɛn dɔ min bɛ information donc yadu min bolo min filɛ nin ye ko a kɛra majazu de ye quoi. A ko tabbat yada ko a ko k'a bolo fila dangana ko mais ko majazu de don ko ni a bolo yɛrɛ dangani ko tɛ kelen ye. O ye Jalaleni ka kuma ye. Maintenant Kurtubi de nana walawala o ko ni sura in a jiginna magan de taa n'i ka jeu yen fɛ a jiginna magan de bi Ismail ulama a aya bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn aya 5 de ma. Donc a ko masala saba de bɛ nin aya in na o ye ɲininkali saba ye question belebele saba a tɛ tɛmɛ o kan quoi. A ko qawlu ta'ala ko kumakan min filɛ nin n'o ye Ala ka kumakan ko tabbat yada Abi Lahabi ko Abi Lahabi bolo fila dangana k'a bɔnɛna bolo fila la. Ko kuma in nana Muslimu kɔnɔ a nana Bukhari fɛnɛ kɔnɔ. I n'a fɔ Ibnu Abbas ye kuma in lakali cogo min. Ibnu Abbas ka kuma la dɛ. Ale ko don min na aya min bɛ poète kɔnɔ c'est à dire sura dɔ bɛ Kuranɛ kɔnɔ ko le poète suratu Shuara je crois que c'est sura 26 verset 200 ani 214 a verset bɛ bɛn o de ma. O aya ye mun ye ko wa anzir ashiratakal aqrabina k'i balima surun i ka taa fɔlɔ Muhamadu i ka taa ka t'olu informer quoi. A balima surun k'a ka taa ka t'olu informer k'ale kɛra kira ye. O de anzir ashiratakal aqrabina silamɛw ni aya in ka di silamɛw ye kuma bɛɛ u bɛ to ka nin de fɔ ko kira y'a ka kiraya daminɛ a yɛrɛ ka somɔgɔw de la quoi. Ya bon maintenant wa anzir ashiratakal aqrabina k'i ka taa i balima surun averti minnu ka surun i la k'a fɔ k'e kɛra kira ye. Ko kɛlen ko kharaja rasulullahi ko kira bɔra hatta sa'ida safa a taara yɛlɛ safa kan safa ni marwa safa fara in dɛ a taara yɛlɛ o de kan k'a bolo da a kule la ka weleli kɛ ya sabahahu ko aw ka sɔgɔmada aw arabu ka sɔgɔmada. Arabu bɔra u ka so kɔnɔ fa qalu bɔra ko man haza allazi ya'ti ko jɔn de bɛ ka téléphone ci mɔgɔw ma tantɔ. Qalu Muhammadu dɔw ko mɔgɔ wɛrɛ tɛ ko Muhammadu de don. Fajtama'u ilayhi u nana ka na Muhammadu lakori. Faqal Muhammadu y'i kanto ya bani kaza ya bani Hashim Hashim denw Abdul Manafi denw a bɛ k'u ka kabilabaw wele karamɔgɔ Kulji a jɔlen don Safa fara sanfɛ. Ya bani Abdul Manafi denw ya bani Abdul Muttalib ka mɔgɔw fajtama'u ilayhi u nana ka na Muhammadu lakori. Faqal a y'i kanto ara'aytum law akhbartukum anna al-khayla takhruju bisafhi hadha al-jabal akuntum musaddiqiyya. A y'i kanto u ma
ko e Qurayshu ko ne ko awma law akhbartukum ne aw informé ka fode ko soke ko o bora ni kulu kuncemala la ko yali ka aw be dani lawa aw poira ka bo kulu kono ko yali ka aw be dani lawa karamɔgɔ Kulji arabu ko ka ambe da ala ako bien qalu uyu kanto ma jarrabna alayka kaziba ko aw ma dilka iye galon tige anye Muhammadu qal ay kanto fa inni nazirun lakum kunete dore avertisseur ko ani bagabagal kela bayna yaday azab shadid kana aw informé kabo la jabala migabo do akelenga okuma info fa qala abu lahabi kama ko taballaka ko bonebi kasara be e Muhammadu ama jama'atana lihaza an wuli kabo an so kono kana an joka ni kuma ile fo anyana donc karamɔgɔ Kulji tabati ada ni da sababu nuzule ko Abu Lahabi kelen ko kuma fɔ kirama ko ala ye aya jigi ka bɔ sanfɛ ko waqad tabba kaza wa kaza ko ala sɔrɔla ka adama o ye sababu nuzulu filanan ye sababu nuzulu sabanan an b'o o fɔ ka jɔ ye a ko zada hamaidiyu ko hamaidu ye dɔ fara nin kuma in kɔrɔ kan wa ghayruhu ani sahaba mɔgɔ wɛrɛw minnu kuma la tabatiya da kan a ko falamma sami'ati imra'atuhu ko kuma min na Abu Lahabi muso y'a faamu o kulo donna a kuma la k'a fɔ ko Muhammadu ye suran de fɔ tantɔ Muhammadu ye aya de jigi k'ale ale cɛ dɔgɔya y'a ye ma nazala fi zawjiha fɛn aya in jiginen kuma min na k'a fɔ ko Abu Lahabi bolo fila dangana o kuma kɛlen sisan je donne ma 2 secondes s'il te plaît faut laisser ça là dégagez voilà c'est bon il faut partir voilà donc aya jiginen ko Abu Lahabi bolo fila dangana Abu Lahabi muso kelen ko kuma mɛn sisan a ye mun kɛ a ye fɛn de ɲini sisan yiri mɔgɔnin min dilannen don i b'a fɔ komi a ɲinɛlama quoi a yiri mɔgɔnin dilannen k'a kɛ i b'a fɔ komi jakuma i b'a fɔ komi ɲinɛ quoi ɲinɛ yiri mɔgɔnin dilannen k'a kɛ i b'a fɔ komi ɲinɛ quoi o b'a bolo donc a tagamana ka na a nana se kira ma o y'a sɔrɔ Mamadu sigilen tun bɛ alikaba kɛrɛfɛ ani Bubakari Sidiki bon ani Bubakari Sidiki sigilen bɛ kuma min na u fila bɛ baro la muso in nana o y'a sɔrɔ yiri mɔgɔnin statue fɛ ɲinɛlama de dilannen b'a bolo quoi min hijarati falamma waqafat kuma min a taara jɔ u kunna ko akhazallahu basaraha ko ala ye muso ɲɛ minɛ a la ko ala ye muso ɲɛ minɛ a la ka bɔ kira ma donc muso jɔlen don a ɲɛ bɛ Bubakari Sidiki la k'a ɲɛ tɛ Mamadu la a y'a lamɛn dɛ a ɲɛ tɛ Mamadu la ko bɛn ala ye o de ka a la donc du coup sisan komi a ɲɛ tɛ o la a ye Bubakari Sidiki ɲininka ko ayina sɔhibu ka k'i tɔ kelen mɛm ko Mamadu mɛm o ko Mamadu wa ko awɔ o commencera k'a ɲɛ lajɛ quoi lui il s'est dit que n'i y'a ye nin bɛ ka nin fɔ nin ɲɛ tɛ Mamadu de la donc k'a ko n'ale tun ye Mamadu sɔrɔ bi ko fɛn min tun b'ale bolo nin tantɔ k'ale tun b'o kɛ ka a gosi donc u y'a fɔ o la ko wa amratuhu k'a muso ta farala kan muso ta in farala kan nin sababu de la quoi donc muso tun b'a nɔfɛ k'a gosi donc nin de ye tabatiya sababu nuzulu ye karamɔgɔ Kulji voilà Kurtubi ye min fɔ a la o de don quoi mais an danna mɔgɔ fila de ta la an ye an ma Ibnu Kesiri ta fɔ an ye Jalaleni ni Kurtubi de ta fɔ masala saba in mais Ibnu Kesiri ale fana ye kuma caman fɔ a la tuguni y'a ye mais a bɛɛ bɛ munumunu ni kuma kelen in de kan quoi voilà kuma
amana ɲɔgɔn faamu ibe voilà ne aurait fini na bala fasi karamɔgɔ i da bɔ nin ka ko la sa i da bɔ san ka ko la micro ka bɔ dala ka tiɲɛ mais kiki ka micro yɛrɛ respecter ka kati Mwaji kana ba tele ka yo ko na kada ya fawi akora foto jigine Suguruba jo mɔgɔ bɛ photo la ini ɲɛda parati ibe calmer ça s'il vous plaît ibe calmer mi délire yɛrɛ di i calmer ça baw délire yɛrɛ aw calmer asa ga micro minɛ a kana ka micro minɛ asa ga micro bila ibe maw délire yɛrɛ calmer ça bon fɛn dɔ bɛ an tɛ se k'o kɛ ni musow ye quoi asa ga micro bila a bɛ kɛ n'a yɛrɛ kulji fɛn dɔ bɛ an t'a kɛ ni musow ye fɔlɔ sa a bɛ kɛ n'a yɛrɛ i ma o bɛ k'a wele yan non i k'i calmer ça mi délire yɛrɛ de i calmer baw délire yɛrɛ aw calmer ça i ni ka periki i bɛ taa periki para i kungo la k'i bɛ n'i jɔ ka mɔgɔw fanu ba nin k'e bɛ ala defa asa i ka micro bila a y'a ka micro bila Messi bɛ ka diinɛ la periki bɛ ka diinɛ la ibe hakɛ to sa i calmer ça asa i ka micro bila asa i ka micro bila ne ye gawa de a tɛ se a kɛcogo la i bolo da micro nin kan lagalagatɔ ye mɔgɔ dɔ de y'a wele kulji e hakili bɛ mun na a tɛ sɔn u y'a wele de k'a ka jigin non a bɛ na mɔgɔ baden de bɛ duguma u b'a wele de k'a ka jigin k'a ka ne photo jigin wata kana ibe a nana quoi a m'aw deli yɛrɛ de quoi ibe a y'a bolo dɔw dusu kan quoi Asa ne ba i tulo bɛ na Asa i ba tɛ Asa i tulo bɛ na Asa est-ce que i tulo bɛ na non Asa est-ce que i tulo bɛ ne la awɔ ok i tulo bɛ ne la ne tulo b'i la d'accord ne ba i yɔrɔ min ka di ne yan a ka di ne ye sisan nɔ an ka baro kɛ basigi de kɔnɔ quoi an ka nɛni ninnu y'a faamuya cɛ bɔ fiɲɛ la sa i ka mankan b'i fɛ yen voilà bɔ mankan ma yɔrɔ la quoi an ka baro kɛ bonya kɔnɔ a bonya ni karama kɔnɔ quoi ka sɔrɔ a ma kɛ ni ɲɛni y'a faamuya voilà i bɛ hakɛ to i y'a faamuya sa voilà an tulo b'i la sa voilà mais a bɛ i n'a fɔ écouteur bɛ ka téléphone na quoi écouteur ne ka téléphone na ne ka téléphone mais jama ne kunna kɛ f'a ɲɛna ko awɔ sa téléphone pagoti de voilà maintenant Asa ne bɛ fɛ ka dɔn de quoi Asa neni in quoi e neni in kɛ i dusu bɔra de wa ou bien mun de fɔra an ye mun de fɔ min digir'i la n'i ye ne bɛ fɛ k'o de dɔn quoi aw ka ala la gosi aw essayer k'aw bɛ ne yɛrɛ la gosi et puis o ma digi ne la dɛ mun ye ne tɔɔrɔ mun ye ne tɔɔrɔ ye de i b'a dɔn n bɛ i ɲɛna han kelen f'i ɲɛna awɔ k'a faamu an tɛ k'i ka kuma faamu quoi Sumuruba yɛrɛ de fɛ kuma man di i t'i jɔ fɛn na ka cɛ ko mun digira e fa de ala walima i ba de ala ni i ɲɛda baratilen o tɛ ci la yan dɛ voilà Asa an bɛ fɛ ka neni kun yɛrɛ de dɔn quoi neni tɛ baasi yɛrɛ mais a kun ye mun yɛrɛ de an bɛ fɛ ka kun yɛrɛ de dɔn parce que e ko k'an bɛ ka ala dɔgɔya bon an t'a dɔn e nana ala dɔgɔyali ko kuma min quoi il faut que i b'o de ɲɛfɔ an ɲɛna quoi ale yɛrɛ bɛ siri min na ta nin ye arabu sungurubaw de bɛ nin siri fasugu ninnu kɛ arabu sungurubani ninnu olu de bɛ nin karamɔgɔ an fɔ karamɔgɔ Ibe ouais n b'i deli bolo da i dusu kan n sɔnnen don i ka kuma ma mais n b'i deli parce que i bɛna ala boli an ma an tɛna se k'a sɔrɔ an b'i deli yɛrɛ de i poro i dusu kan s'il te plaît kawakan bɛ ka polisi méchant ni polisi positif de k'a la ala ok n y'a fɔ i bɛ k'o de kɛ mais o to yen o bɛna kalaya Asa ma quoi i muɲu dɔɔni fitinin dɔrɔn n b'i deli yɛrɛ de dɔɔni fitinin dɔrɔn aw bɛɛ foli don karamɔgɔ voilà a so kelen de don quoi
a so kelen bi voilà o de do a nɛgɛ karamɔgɔ i bɛ min kɛ i k'o fɛngɛ an ka sɔrɔ ka se ka kumaba ye a nɛgɛ a ka bɔ sisi la fɔlɔ i bɛ nu si asa assalamu alaikum كيف حالك يا سيدة تعالى هنا a nɛgɛ يا عائشة تعالي هنا اسمع ياي اسمعي ترى مغو بقى ولي فلو o bɛ ka wele de mais a bɛ sisi la o bɛ ka wele de on peut pas rester comme ça je vais le faire descendre voilà Kemi tɛ aw folen don karamɔgɔ c'est bon Arama mathématique karamɔgɔ Ibe Masa Kulji ka Altesse k'i fo kosɛbɛ k'aw bɛɛ lajɛlen fo n'a sɔrɔ sanfɛ an ka nɛgɛ an ka débat k'a fɛ dɔrɔn a banna non c'est bon il faut les nous kosɛbɛ Kamaka la reine folie vie Gigi d'amour il faut les nous kosɛbɛ Altesse ni Gigi ana nunguru ni oh ama fina ko ante presi kora ana nunguru ni photo bueno kile bɛ ka taga arabu chapeau ba taga bila kunkolo la k'i yɛrɛ kɛ bɔ ko arabu woloso dɔ asa tele sa asa e taro ka erreur de ke quoi Kulji anw ba ne de sisan e yɛrɛ k'i sigi k'i miiri hɔrɔnya la ni ka sɔrɔ nin bɛ nɔ bɔ quoi asa imagine e ka ala ka bon e bolo bonjour asa bɛ ne na aw ye awa san kulo bila neni wow neni kun e tɛ fɛ k'o de dɔn wa neni kun ye ba biyew de aw somɔgɔw m'aw mara de aw ye bɔlɔnkɔnɔden de o de ye neni kun an ye bɔlɔnkɔnɔden de an bɛ komi i n'a fɔ i ka kira Mamadu de quoi i ka kira Mamadu yɛrɛ ye bɔlɔnkɔnɔden de a fa sara san 4 a sɔrɔla ka wolo a ba kun ye jaba feerela de ye maga i ka kira Mamadu ba Aminata an b'a ju fara yan k'a ju kɛ papier k'a tigɛ tigɛ i y'a mɛn asa i ka kira Mamadu ba an b'a ju fara k'a kɛ papier k'a tigɛ tigɛ i ka kira Mamadu ba an b'a ju kɛ papier k'a fara fara k'a fili fili i y'a mɛn e ka kira Mamadu ba kun ye sunguruba de sunguruba den de kun i ka kira Mamadu ba ye wa i ka kira Mamadu yɛrɛ ye sunguruba den de jaba feerela den de don a kun ba bɛ jaba feere de kɛ Magan cɛ bɛɛ y'a ju kɛ ka tɛmɛ i ka Aminata kɔni i ka kira Aminata fana tare ne ya no i ju ta i ka yɛlɛ kana i ka kira jatɔ den kana difan i ju la yɛlɛ kana invitation ciaba e hakili k'e kelen de bɛ se ndɛndi na i ju la yɛlɛ kana i porta puti ju in la yɛlɛ kana an y'i ka kira Mamadu ju kɛ papier k'a fara n kun bɛ yɔrɔ de fa ye quoi dɔ nana an ka kuma tigɛ quoi ne kun bɛna ne kɔni tun bɛna yira a la de est ce que c'est pas mieux an ka débat kɛ non Kamaka an tɛ débat kɛ nin fɛ sa débat tɛ kɛ nin fɛ an b'a ju fara de an b'a ka kira Mamadu ba ju fara ka o tɛ k'ale yɛrɛ la faamu quoi ka c'est à dire ne faamu sa nin bɛ choquer de Kamaka an bɛ choquer de awɔ n y'a faamu quoi n bɛ fɛ de ay sabari est ce que i ka micro minɛ ka bɔ yen ay sabari n'ale ka kegun sisan k'a ye sabari n'i ka micro dayɛlɛ i b'a sugo est ce que n'ale ka kegun yɛlɛ ka na an k'i ka kira Mamadu ay sabari an ka débat kɛ ay ka nin to yen ay sabari jɔn ka lajigin impoliti ay Asan wele kana Asan ay drone bila nɔfɛ ay drone bila Asan nɔfɛ a kana n'a ye n'a ba a ka kira Mamadu ba ju fara ka d'a ma b'a ju tigɛ sansan ka kɛ papier e impoliti bɛ yɛlɛ kana mɔgɔw ba nin yan nɔ mɔgɔ ma fɛn k'i la foyi foyi i tɛ n'i ka kuranɛ ɲɛfɔ i ka n'i ka alako ɲɛfɔ e de bɛ na ka na anw ba n'i ka kira Mamadu nɔgɔlen den nɔfɛ fɛn min muso ko kɛ den fitinin ni san 9 na min jiginna kaburu kɔnɔ ka taa muso ko kɛ su la kakala den n'a ka karɔtini b'a ɲɛfɛ a ju bɛ yala yala la maga muso bɛɛ nɔfɛ e bɛ na anw ba neni o de kama han fɛn bɛ nɔgɔ ka tɛmɛ e ka kira Mamadu kan fɛn jumɛn de bɛ nɔgɔ ka tɛmɛ a kan a bɛ wuli anw nɔfɛ ko ala kuma de b'a ɲagami o la kuma ni kɛwale an b'olu de fara ɲɔgɔn kan i b'a ye bi
vraiment mɔgɔ caman y'a faamuya nka ka se ka ŋwɛnɛ labaara walima conscience ka se k'a labaara 100% o de gɛlɛya bi mɔgɔ caman kan sinon n'a danna faamu kɔni mɔgɔ caman ye faamuyali kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ minnu bi danaya kɔnɔ olu ka to danaya kɔnɔ nka u ka mɔgɔ bonya mɔgɔ min dalen tɛ u ta la an ka laɲini y'o de ye donc mais k'a yira k'a fɔ bɛɛ la k'a fɔ ko masa min ye danni kɛ o tɛ ala ye fiyewu o tɛ ala ye ka d'a kan ala ye mɔgɔ dɔ de fisaya mɔgɔ dɔ ye ka mɔgɔw lawoloma ka dugu dɔ fisaya dugu dɔ ye ka kan dɔ fisaya kan dɔ ye et puis ka mɔgɔ kelen ta ka diɲɛ bɛɛ o fisaya ni diɲɛ bɛɛ ye o tɛ se ka kɛ quoi kɛcogo foyi t'o la i b'a ye k'a fɔ ko o ye mɔgɔ ko de ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mɔgɔ ko don peuple bɛɛ ye a ka mɔgɔya ɲɛsiraw labɛn mɔgɔya ɲɛsira labɛnnen i b'a ye o ye bɛnkanw de ye quoi société bi bɛnkanw de kɛ o bɛnkan tiɲɛ n'i y'o ta k'i bi diɲɛ bɛɛ mara n'o ye i bi joli bɔn o de la diinɛ ninnu o n'anw ti bɛn cogo si la fo an balimaw k'a faamu n yɛrɛ na kuma dɔ de fɔli kama parce que surɔ sunɔgɔ tun bɛ na n ye lɛbu dɔ ye an ka karamɔgɔ 2 tun bɛ yen ou bien mɔgɔ 3 u ye kuma caman fɔ k'a fɔ ko mɔgɔ dɔ fagara misiri kɔnɔ Faransi ko silamɛ de don ko arabuw bɔra ka manifester ko mais ko farafin ma bɔ ko silamɛ ma bɔ mɔgɔ si ma bɔ ko kamitiw kɛlen don ka o kɛ fierté ko ye ko k'o kɛ nisɔndiya ko ye olu m'a faamu de hɛn de b'u la kamitiw ma nisɔndiya don kelen ko farafin dɔ fagara silamɛya ni silantanya ne kan t'o ma yɛrɛ de kamiti den ti nisɔndiya bada ko farafin fagara silamɛ don a kɛra suguya o suguya kamiti ti nisɔndiya o la mais u k'a dɔn dɔrɔn k'a fɔ ko anw fana ti a dénoncer k'a fɔ ko farafin dɔ fagara misiri kɔnɔ anw t'o dénoncer parce que an t'o dénoncer mun na kun de bɛ o la quoi mɔgɔ min fara Faransi mɔgɔ kelen de don mais olu bi ɲinɛ min kɔ k'a fɔ ko anw de b'a la ka faga don o don min fagara Faransi a ma fisa minnu bɛ ka faga Mali la a ma fisa n'olu ye koyi ale ko k'a b'a ka ala de nɔfɛ n'a fagara ala ka so tuma dɔ la na ala sɔrɔ sira tellement dɔ ye o ye i fagara ala nɔfɛ ye i taara ala ka so i fagara ye ni jugement b'o la ala yɛrɛ de b'o jugement kɛ ye o kuma ka nɔgɔn mais mɔgɔ min ko ne faso ti ci ɲɛ na o y'a ni di ka joli di a balimaw kama olu fagara mɔgɔ si tɛ yen olu b'a la ka faga don o don mɔgɔ si tɛ yen min delila ka i kunkolo bɔ ka manifester k'a fɔ ko nin min bɛ ka kɛ a ti bɛn o ti silamɛ la o ti mɔgɔ wɛrɛ la an m'a ye farafinna quoi donc u ka u doni jigin anw ti a nisɔndiya k'a fɔ k'a fagara mais u kana yira an na de k'a fɔ ko anw farafinw anw b'a yira de k'a fɔ ko min kɛra ko an ma bɛn ko an bɛ bɔ k'o yira an t'o yira quoi ka d'a kan doni min b'an ko ka girin nin cɛ in fagali ye an faso cilen de don quoi an ka jamana fankelen cilen don o doni de b'an ko an ɲɛ tɛ cɛ in na quoi cɛ in ma dɔgɔyali tɛ an b'a dɔn pɛrɛ maliyɛn de don an b'a dɔn wa an farafin ɲɔgɔn don an b'a dɔn ko faso den don mais olu ka miiri dɔrɔn k'a fɔ ko n'anw bɛ bɔ ka mankan ci ko la bi n'an bɛ bɔ ka ŋaniya yira kɛ ko la bi o ye ko jumɛn ye mali denw bɛɛ ka faga jeunes bɛɛ ka faga ni ala tɔgɔ ye su ni tile semaine jan tɛmɛnen u ye jeunes hakɛ min minɛ k'u faga kɔlɔn k'u faga ka marifa ci u la k'u fili ka jigin kɔlɔn kɔnɔ a y'a video ye o bɛɛ y'a video ye mali kɔnɔ yan aw ye groupe voilà mais mali kɔnɔ aw ye groupe jumɛn ye ko min bɔra k'a dénoncer k'a fɔ ko nin ma bɛn kamitiw de y'a bɔ kamitiw de bɔra k'a fɔ parce que a video tɛ se ka jira TikTok kan mais kamitiw bɔra ka mankan ci fa bɛɛ fɛ aw ye silamɛ panel jumɛn ye k'u da sera a kuma ma mais mɔgɔ dɔ fagara Faransi a bɛna yɛlɛ panel sanfɛ ka kule o la dari ninnu ti hɔrɔnw de ye quoi ninnu ti hɔrɔnw de u ti miiri u ti tasi olu kɔni non vraiment kuma ɲini degun sɔrɔ fo ka taa se a dan na bon an ma nisɔndiya n'a ka saya ye mais u kana miiri k'a fɔ ko fɛn de bɛ bɔ anw kɛwale la k'a fɔ ko fagara misiri kɔnɔ kɛcogo foyi t'o la wa u tɛna foyi fara anw kɛwale kan k'a fɔ k'a fagara misiri kɔnɔ
an yɛrɛ k'an da don a kuma na o ye olu bɛna n'a kuma ye réseau kan sinon anw ka foyi tɛ nin kuma in fɛ anw mago bɛ min na dɛ faso jɔla minnu bɛ Mali kɔnɔ yan olu de b'a la ka faga anw mago b'o de la n'a sɔrɔla k'u bɛ se k'u da don o kuma na k'o dénoncer an ka jɛ k'o dénoncer ɲɔgɔn fɛ n'u t'u dénoncer ko mɔgɔ dɔ fagara k'u b'a essayer ka gɛlɛya dɔ ta ka anw sɛgɛrɛ walima ka kuma jugu ta k'an sɛgɛrɛ o kama fɛn fɛn ka d'u ye da ye u k'a fɔ an mago su tɛ nin cɛ in ka fagali la an mago kisɛ kelen tɛ a la voilà donc o la n kun yɛlɛnna ka o de fɔ an mago bɛ min na bi o ye faso in kɔnɔ yan bi mɔgɔ dɔ de jɛnna ni kɔ ka ɲa den kɔ ka ɲa muso ka marifa ta k'a fɔ ko ale faso tɛ ci a ɲɛna jamana tɛ dɔrɔmɛ kelen di ale ma dɔrɔmɛ kelen mɔgɔ suwalen jamana t'o d'a ma wa mɔgɔ si t'a fɔ k'a ni ci k'a ni baraji o b'a la ka sa olu de b'a la ka sa fiɲɛ ka bon a ye hakɛ to n bɛ micro datugu fɔlɔ quoi parce que n tɛ baarayɔrɔ la fiɲɛ ka bon waati dɔw la n ka foli b'aw ye kosɛbɛ. Voilà n b'a fɛ ka n ka kuma tɔ dafa fiɲɛ jɔra dɔɔni quoi n b'a fɛ ka min fɔ dɔrɔn an kana dusu quoi nin kɛlɛ in tɛ dusula kɛlɛ tɛ n b'i faga bi o kɛlɛ tɛ quoi nin kɛlɛ ye hakilina kɛlɛ de ye hakilina kɛlɛ bɛ kɛ ni hakili de ye donc anw minnu sɔnna k'a fɔ k'an ye hakili sɔrɔ k'an ye faamu dɔ sɔrɔ pour que k'o faamu don an balimaw kunkolo la balima ninnu olu ɲɛ b'a la olu mago salen de don parce que danaya dɔ de b'u bolo donc olu ka argument ye n b'i faga ye donc n'olu ka argument kɛra n b'i faga ye ni anw fana ka argument kɛra n b'i faga ye dɔrɔn i b'a ye jɔn de mago sara donc o c'est que an nana de ko an bɛ faso min jɔ anw nana jɔli kama an ko an b'i faga min nana n'an yɛrɛ ko k'o bɛna ci o fana ko n b'i faga donc faso t'i jɔ an kana taa o sira fɛ n b'a fɛ ka min fɔ an kan k'a démontrer de k'a yira u bɛ ala min kɔ ala yɛrɛ ye jɔn de ye ala ye mun fɛn ye ala nana cogo di ala ko sigilen bɛ mun kan nin de ɲɛfɔli ka kan ka kɛ fɔ a kana se ka sɔsɔ sɔsɔcogo yɛrɛ tɛ a la quoi mɔgɔ si tɛ yen k'i bɛ se k'a sɔsɔ mɔgɔ kan ka kuma de i kana se ka sɔsɔ i bɛ kuma k'a sɔrɔ i ma mɔgɔ nɛni i bɛ kuma k'a sɔrɔ i ma mɔgɔ dɔgɔya maintenant i kana se ka sɔsɔ mɔgɔ si fɛ ne bɛna o dalu dɔ de o dama dɔ de d'aw ma dama dɔ n bɛna o de d'aw ma sisan n bɛ fɛ k'a yira k'a fɔ ala dilanna de mɔgɔw de ye ala dilan k'a fɔ ko ala ka bon ko ala bɛ yen wa ni mɔgɔw ko ko ala tɛ yen sini ala tɛ kɛ yen ni mɔgɔw ko ko ala man bon sini ala tɛ bonya quoi o ye dalu fɔlɔ ye dalu filanan ye min ye n b'a fɛ k'a fɔ o ye mɔgɔw y'a dilan cogo di a dilanna ni hakilina dɔ de ye ka sɛtanɛkɛ ye ka adamakɛ ye donc k'a dilan o contexte kɔnɔ k'u kɛ ɲɔgɔn sina ye o la ni mɔgɔ min y'i sigi k'i miiri hakili min bɛ anw na hakili bɛ fɛn o fɛn ye fɔ fɛn in ka bila fɔ fɛn n'a sina hakili bɛ fɛn n'a sina de ye quoi hakili bɛ fɛn o fɛn ye k'a dɔn ko nin yɛrɛ yɛrɛ don o y'a sɔrɔ o fɛn in n'a sina de don quoi o la n b'a fɛ ka mun fɔ pour que hakili ka se k'a dɔn ko nin de ye cɛ ye nin ye muso ye fɔ cɛ ni muso de ka kɛ ye o fɛn n'a contraire fɛn n'a sina olu de bɛ ɲɔgɔn ɲɛfɔ quoi pour que aw k'a faamu n'i ko cɛ i b'a fɔ muso n'i ko bana i b'a fɔ kɛnɛya n'i ko saya i b'a fɔ ɲɛnɛmaya n'i ko nɛnɛ i b'a fɔ ko funteni n'i ko nisɔndiya i b'a fɔ nisɔngoya n'i ko kasi i b'a fɔ yɛlɛ o la n'i ko sanfɛ i b'a fɔ duguma n'i ko su i b'a fɔ tile o la fɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ nin cogoya de la fɛn bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ɲɛfɔ nin cogo la ni fɛn fɛn kɛra kelen de ye hakili tɛ se k'o dɔn quoi fɛn fɛn kelen ye hakili tɛ se k'o dɔn parce que o kɔrɔ ye di ni sina tɛ fɛn fɛn na hakili tɛ se k'o faamu donc o ye dɔnbali de ye o tɛ hakili kɔnɔ quoi o la munna ala dɔnna min ka d'a ye munna ala dɔnna min ma d'a ye munna ala dɔnna a bɛ sɔn min ma munna ala sɔrɔ yɔrɔw dɔnna munna o bɛɛ sera ka dɔn ala la k'a dɔn ko sen b'a la bolo b'a la ɲɛ b'a la da b'a la o bɛɛ dɔnna ala la cogo di ala dɔnna a jogo la walima a sɔn na ala dɔnna a farikolo fana na ala dɔnna makɛyɔrɔw bɛ a la n'o ye sigiyɔrɔw ye o dɔnna ala la o bɛɛ dɔnna ala la cogo di parce que sɛtanɛ de bɛ yen ni sɛtanɛ tɛ yen ala t'i dɔn quoi o pour que ala ka dɔn fo sɛtanɛ ka kɛ yen o de la ala b'i dɔn donc i b'a ye k'a fɔ ko ala dilanna hakiliw de la quoi wa an bɛnbaw y'o ɲɔgɔn de kɛ ka danbagama ka a dilan hakili u y'a ye hakili la cogoya min na dɛ k'a dilan ten ka sɛtanɛ fana dilan hakili kɔnɔ
ka ɲuman dilan hakili kɔnɔ juguman ni ɲuman k'o dilan hakili kɔnɔ ka tila k'u singɔ anw bɛnbaw y'o min kɛ u y'o kɛ miti de ye anw bɛnbaw y'o kɛ miti de ye kunu ka ɲɛnɛmaya tɔnɔ bɔ ni o ye quoi donc ninnu ma a faamu ninnu minnu nana ta olu m'a faamu olu y'a kɛ nin kɛcogoya in na donc i b'a ye k'a fɔ k'a dilanna de o la o de la u b'a fɔ k'a bɛ nɛni parce que ni fɛn min dɔnna hakili mana fɛn o fɛn dɔn karamɔgɔ hakili bɛ se k'a dɔgɔya o la hakili mana fɛn o fɛn dɔn o kɔrɔ ye ko hakili bɛ se ka fɛn fɛn dɔgɔya hakili bɛ se k'o bato quoi bato kɔrɔ ye i ye fɛn diyaɲɛ ko dɔ i y'a gɔɲɛ ko dɔ i kan k'a diyaɲɛ ko de k'a ye o de kɔrɔ ye k'i y'a bato bato ye danfɛn de ye bato o bato n'i y'a mɛn ko bato yɔrɔ o yɔrɔ bato bɛ kɛ danfɛn de ye quoi danbaga sen tɛ bato la danbaga de ye bato dan k'a di danfɛnw ma danfɛnw de bɛ ɲɔgɔn bato parce que olu de bɛ se ka ɲɔgɔn dɔgɔya danfɛnw de b'u suli ɲɔgɔn ye parce que olu de bɛ se k'u yanga ɲɔgɔn kunna donc i b'a ye k'a fɔ ko bato ye danfɛn de ye ko de don min bɛ kunkolo kɔnɔ a kan ka pratiquer matériellement anw ni ɲɔgɔn cɛ donc o la n'i nana o yɔrɔ in na sisan o de la ala bɛ se ka nɛni o de la a bɛ se ka dɔgɔya ni mɔgɔ min y'a dɔgɔya parce que mɔgɔ dɔ de y'a dilan a hakili la ni e y'a dɔgɔya ale tigi b'i dimi a bɛ se ka gɛlɛya dɔ ta ka i sɛgɛrɛ parce que a b'i dimi ale ka fɛn dilanlen y'a lagosi donc a bɛ nin cogo de la quoi fo mɔgɔw ka ala ko faamu ni minɛn kɔnɔ donc o la n bɛna misaliya dɔ di aw ma aw bɛ mɔgɔ dɔ dɔn min sera ka tile nɛni yan i b'a ye o mɔgɔ tɛ yen ni mɔgɔ min ye tile nɛni mɔgɔ b'a fɔ k'a hakili yɛlɛmana aw bɛ mɔgɔ dɔ dɔn min sera ka bɔmu dilan k'ale bɛna tile bɔmaride yan ni mɔgɔ min y'o kɛ diɲɛ bɛɛ u b'a fɔ ko ko bon ko nin cɛ in k'a hakili yɛlɛmana parce que ka bɔmu dilan k'e bɛ tile bɔmaride i bɛ se k'o kɛ cogo di donc i b'a ye k'a fɔ ko o la nin yɔrɔ in na tile ka bon ni ala ye parce que tile ma se ka nɛni tile ma se ka dɔgɔya tile ma se ka buruja tile ma se ka bɔmaride donc a ka bon ni ala ye donc pour que aw ka se k'a faamuya a ɲuman na fana ala o ale ye mɔgɔ dɔ pusaya mɔgɔ dɔ ye mais est ce que tile min filɛ nin ye ɲɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen bajulaka ye tile ye ɲɛnɛmaya bɛɛ bi sɔrɔ tile de fɛ aw bi dugu dɔ dɔn ko tile banna o dugu la aw bi dugu dɔ dɔn ko dugu ma jɛ o dugu la aw bi dugu dɔ dɔn ko tile ma deli ka bana ka balo di o dugu in ma walima tile delila ka jɔ o dugu in na k'a fɔ ko n ti bɔ nin dugu in na ka d'a kan ko kojugukɛlaw de y'a dɔn an ma deli k'o ye mɔgɔ si m'a ye ko tile ye wolomani kɛ a nature n'a sɔrɔla ko tile ma ye wolomani kɛ a nature aw bɛ mɔgɔ dɔ dɔn dugukolo kan ko min sera k'a fɔ ko ne tɛ tile fɛ bi yan ne tɛ tile fɛ tile ti jɔ ne ka bi f'i ye n t'a fɛ y'a dɔn o mɔgɔ tɛ yen donc o kɔrɔ ye ko se t'i ye ka ban a la se t'i ye k'a nɛni se t'i ye k'a dɔgɔya se t'i ye k'a diyaɲɛ ko n'a gɔɲɛ ye ko dɔn i tɛ se k'o dɔn quoi i tɛ se ka tile diyaɲɛ ko dɔn i tɛ se k'a gɔɲɛ ye ko dɔn e b'a bato cogo di i b'a jansa de sinon i tɛ se k'a bato i b'a ye k'a fɔ ko jansali ni bato différence ba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ mais anw ka mɔgɔw ye nin fɛn fila ta k'u ɲagami ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ kelenw tɛ donc o la ala bi bato mɔgɔw de y'a dilan o la i b'a ye k'a fɔ ko anw bɛnbaw tun bɛ tile jansa ka d'a kan u ye danbaga ɲini sira bɛɛ fɛ conscience kɔnɔna na u ye yɛrɛ ɲininka de kɛ dɔnni kɔrɔ ye ko yɛrɛ ɲininka k'i yɛrɛ ɲininka nin ko in ye mun de ye mun de bɛ nin kɔfɛ a ko in bɛ cogo di u y'a ɲini danbaga de ɲini jɔn de y'an kɛ ye k'a ɲini u m'a ye fan si fɛ mais u y'a jateminɛ k'a ye ja an filɛ ɲɛnamaya min kɔnɔ ɲɛnamaya in a bajulaka ye tile de ye u nana fɔ ko wa ko nin kɔni tile min filɛ nin ye an k'an ka bonyamasegin kɛ jansali ta ka ɲɛsin tile ma ka d'a kan an y'ale de ye ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen a bɛɛ bɛ bɔ ale de yɔrɔ donc masa min ye kɛli kɛ a bɛ tile in de kɔfɛ masa dogolen o de bɛ tile in kɔfɛ donc tile de b'a la k'ale représenter sisan donc jansali taara ka ɲɛsin tile ma ala ko de daminɛ yan ala fɔlɔ min kirera diɲɛ kɔnɔ o kɛra tile de ye o jansali dɔw de y'o yɛlɛma k'o kɛ bato ye o jansali ala bɔra tile la tuma min na dɛ ala nana kunkolow de kɔnɔ quoi ala nana kunkolow kɔnɔ cogo di ka d'a kan dɔw y'u bɛnba kɛ ala ye dɔw y'u ka kulu kɛ ala ye dɔw y'u ka kɔ kɛ ala ye dɔw y'u ka yiriw kɛ ala ye dɔw y'u fa ka sobɔlɔ kɛ ala ye ala nana kunkolow kɔnɔ o la o b'a yirila k'a fɔ ko ala ko ye danaya de ye bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a dilan o de la ala yɛrɛ y'a fɔ ko ala wɛrɛ kana bato ka fara ale kan o kɔrɔ ye ko ala de ka ca donc ni tubabuw k'i ma ko je o tɛ danbaga ye ni dɔw k'i ma ko god o tɛ danbaga ye donc ni arabuw k'i ma ko ala o tɛ danbaga ye ka d'a kan olu b'a wele ko elkalu olu bi danbaga wele ko elkalu tubabuw b'a fɔ a ma ko créateur ni anw ko jo walima boli walima kɔmɔ
o ti danbaga ye ka d'a kan anw bɛ danbaga de wele ko danfɛn bɛɛ dabaa ban donc nin ye différence de ye mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ sɔsɔ min na n'a jɛlen de don passe o la fo aw k'a faamu de ko nin ɲɛnamaya min filɛ nin ye n'an filɛ a kɔnɔ politikiw de don politiki minnu sigira sen kan ka na an minɛ ka an kɔsɔn o de la u y'an tɔgɔ bɔ an na ka an kɛ côté kelen ye tubabuw ye côté kelen ye arabu ye i n'a fɔ arama tun bɛ ka min fɔ yan bi donc ka an fara k'an fɔ ɲɔgɔn kɔ k'a sɔrɔ an ka ɲɛnamaya sigilen kun don mɔɲɔgɔnma de kan ka fara ɲɔgɔn kan ka hakili labaara ka se k'an ka ɲɛnamaya tɔnɔ sɔrɔ anw ka ɲɛnamaya sigilen kun don kan donc ninnu y'a ye hɛrɛ t'olu la quoi f'olu kana bin anw kan wa loi de nature dɔ de ye bɛnkanni ye k'a fɔ aw ye karamɔgɔw kɛlɛ minnu filɛ diɲɛ kɔnɔ diɲɛ bɛ balo ni kɛlɛ de ye diɲɛ yɛrɛ ɲɛnamaya yɛrɛ tɔnɔ ɲɛnamaya balo a bɛ balo ni kɛlɛ de ye kɛlɛ suguya ka ca wa ɲɛnamaya ye bɛ balo ni kɛlɛ de ye hali an bɛ suman minnu sɛnɛ tuma dɔ la an bɛna suman in kɛlɛ de maintenant k'a tigɛ ka n'a don daga la k'a tobi k'a dun o b'a sɔrɔ a ye balo de kɛ ka tɛmɛ o yiriw fana b'o cogo la donc an bɛ balo ɲɔgɔn na o cogoya min na dɛ o bɛɛ y'a damana kɛlɛw de ye wa ɲɛnamaya dulonnen don o cogo de la kungofɛnw bɛ balo ɲɔgɔn na cogoya min na dɛ anw yɛrɛ bɛ balo ɲɔgɔn na ten o peuple dɔ ka se ta ka na bɛn peuple dɔ kan o fana ye loi de nature de ye n'i sera mɔgɔ hakili la i b'a kɔsɔn k'i sago sɔrɔ a la parce que o ye e ni jamakulu min y'o kɛ o y'aw ka bɛnkan de ye wa o y'aw ka tiɲɛ de ye carrément t'a la n bɛ fɛ ka nin de fɔ aw ye tuma bɛɛ n b'a fɔ aw ye tubabuw bɛnn'an kan arabuw bɛnn'an kan carrément t'a la dɛ n'an b'a ɲɛ yɛlɛ an b'a ɲɛ yɛlɛ n'an ma se k'a ɲɛ yɛlɛ an bɛ to nin cogo in na ka na danbaga tɛ jigin ka na foyi dilan mɔgɔ si ye danbaga tilala baara la hakili min b'aw na anw kan k'ale de dilan baara ka farikolo girimanw kɛ an na ka fara girimanw ka sɔliw bɔ mɔgɔ si kana se ka se an ma o la mɔgɔ tɛ balo an na an bɛ mɔgɔ de balo sinon mɔgɔ tɛ balo an na n'an dɛsɛr'o la k'an tora hakili la jɔnya kɔnɔ donc an bɛ to nin cogo in de la ka taa danbaga tɛna foyi dilan an ye donc n kun b'a fɛ ka min fɔ o de ye nin ye anw ka kan k'an yɛrɛ lakɔkɔ i n'a fɔ Putin ye min kɛ bi bɛɛ bɛ siran ɲɛ wa mɔgɔ bɛ bonya fɛn fila de kama i tɔnɔ n'i tɔɔrɔ Putin filɛ nin ye n'i ma bonya hɛrɛ dɔ b'a la i t'o sɔrɔ Putin filɛ nin ye n'i ma bonya tɔɔrɔ dɔ b'a la a bɛ se k'o ta k'i sɛgɛrɛ wa a y'a ɲɛ yɛlɛ de a y'a ɲɛ yɛlɛ de k'a hakili labaara ka sɔn a yɛrɛ ye ka da a yɛrɛ la a ye danaya min ta ka da a yɛrɛ kan ka se ka ɲɛnamaya kun ɲini k'o dɔn dɛ a filɛ o de tɔnɔ kɔnɔ bon anw kan k'o de kɛ quoi mais anw yɛrɛ de tɛ yen anw b'a la ka diɲɛmɔgɔ dɔ ye représenter anw tɛ yen parce que munna n'i taara diɲɛ ɲɛmɔgɔbaw ka ɲɔgɔnbɛbaw kɛnɛ kan ni farafin ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen ni min wulila ka sin micro ma i b'a ye jɛman bɛɛ b'a ɲɛ jɔ a la a bɛna dakuruɲɛ fɔlɔ min fɔ a bɛna fɔ de ne tɔgɔ ye karisa n bɛ bɔ nin dugu in na ni a ye arabu tɔgɔ fɔ dɔrɔn jɛmanw b'a dɔn u bɛ sin k'u kun suli u b'a sɛbɛn nin ye arabu jɔn de ye donc nin nana arabu de représenter ni min ye tubabu tɔgɔ fɔ dɔrɔn u b'u kun biri u b'a ye k'a fɔ ko ninnu nana tubabuw de représenter bon u y'anw tila de quoi u y'anw tila u ni ɲɔgɔn cɛ de anw de b'a la k'olu représenter parce que anw yɛrɛ tɛ yen o de la diinɛmɔgɔw nana u ye cɛkɔrɔba sijew de kun di k'u tɔgɔ bɔ u la ka tɔgɔ kura don u la munna parce que o de n'i ye mɔgɔ tɔgɔ bɔ a la a bɛna fɔ n'i ye yiri bolo tigɛ ka bɔ a sun na yarɔ a tigɛ yiri sun ye tuguni dɛ n'i ye mɔgɔ tɔgɔ bɔ a la dɔrɔn a bɛ tunu quoi o ye kelen k'a tigɛ ka bɔ a sun de la quoi donc hali tubabuw ye mɔgɔ minnu minɛ ka taa u y'u tɔgɔ b'u la de o de la i b'a ye farafinna yan nɔ dɔw bɛ sin k'u bɔkolo buruju ta ten ka taa direct parce que n'i ye tɔgɔ ta arabu tɔgɔ ye arabu tɔgɔ de ye wa ni arabu tɔgɔ ta a bɛ taa laban arabu de fɛ yen o de la an ka mɔgɔ caman bɛ yen u b'a fɔ k'an bɔra arabu la mais a ju ye tɔgɔ de ye n'a sɔrɔla ko américain noir minnu bɛ yen nɔ ko u minɛna farafin dugu min na k'o tɔgɔ de b'u la u denw bɛ se ka recherche kɛ k'a dɔn tiɲɛ na ne ye africain de ye n fa ye africain de ye a sɔrɔla dugukolo min kan o de ye nin dugukolo nin ye o tɔgɔ de b'a la a tɔgɔ ye ngolo wa ngolo ye manden tɔgɔ de ye wa vraiment ne ye mandenka de ye n tɛ ameriki ka ye kun jumɛn na n fa sera ameriki a b'o ɲɛɲini k'o dɔn mais n'u y'a tɔgɔ bɔ a la o tɛ dɔn bilen donc n kun b'a fɛ ka nin de fɔ an ka kuma u fɛ k'a yir'u la ala ye min ye f'u k'o de dɔn quoi n'u ye ala dɔn fanga b'i jigin quoi fanga b'i jigin sinon n'an ko k'an b'a kɛ ni kɛlɛ ye a ti ɲɛ quoi a ti ɲɛ n kun b'a fɛ ka o de fɔ mais quand même o ɲɛfɔli in bɛɛ kɔnɔ i k'a dɔn ko n'u y'an sɔrɔ hakili dɛsɛlen de don n'u y'an sɔrɔ u bɛ se k'an faga u bɛ se ka gɛlɛya bɛɛ s'a ma mais o t'a bali ko an ti kuma quoi parce que kuma de y'an minɛ kuma de b'an bɔ kuma y'an minɛ cogo di anw ka nin jamana ninnu kɔnɔ nkalon suguya bɛɛ tigɛra an ye wajulikɛlaw fɛ ka wajuli sigi fitiri fɛ fo ka taa tile bɔ kɔrɔn fɛ i b'a ye k'a fɔ ko kuma dɔ tɛ da dɔ kan mɔgɔ kelen tɛ yen min bɛ ɲininkali kɛ k'a fɔ karamɔgɔ ye nin kuma ye ko a bɛ cogo di
o de la fɔra ko Seydina Ali ko ale de fanga ka bon ka tɛmɛ mɔgɔ bɛɛ kan ko mɛ ko a kun ka surun ni bɛɛ ye mɛ u bɛ tila k'a fɔ an ye ko kundama ni sebe kundama de kun ka kan ko parce que k'u kun b'a ka samara ta ka bila misiri sanfɛ ko n'a bolo ma samara sɔrɔ k'a bɛ mɔgɔ tɔw ka samara fara ɲɔgɔn kan k'o ka gabakuru d'a kan u tɛ se k'o gaba a kelen de b'o gabakuru in ta dɛ mɛ ko jamakulu bɛ jɛ u tɛ se k'o gabakuru in ta donc n'u y'a ka samara jigin k'a kelen b'o ta ka b'o kan mɛ u bɛ tila k'a fɔ an ye tuguni ko mɛ ko kundama ni sebe cɛmanw kundama de ka kan donc o bɛ misiri min kɔnɔ bi misiri ni kunu misiri jumɛn de kundama ka jan donc i b'a ye k'a fɔ nin kuma ninnu tɛ tiɲɛ ka tila ka n'a dilan k'a fɔ an ye ko cɛ dɔ tun bɛ yen ko hawajan k'o ka gɛsɛ de fara farala k'o kɛ bato ye ka danfɛn bɛɛ don o kɔnɔ nin kuma ninnu tɛ tiɲɛ ye ninnu ziiriw dara an ɲɛ ka kɔrɔ quoi donc diinɛmɔgɔ a bɛ nkalon min tigɛ k'a ka diinɛ dilan a ti jɔ a la abada k'a fɔ ko nin kuma in tɛ tiɲɛ kana nin fɔ diinɛ ma i mana nkalon tigɛ ni diinɛ ka faveur b'a la o b'a accordé donc an ka bɔ nin kɔnɔ quoi politiques de don n kun b'a fɛ k'o de fɔ n ka foli b'aw ye kosɛbɛ n bɛ baarakɛyɔrɔ la n bɛna jigin aw ni ce ko tɛ